An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ an'aw balimakɛ fɛ, Professeur Ousmane Eric Diakité. O de b'a daminɛ tɛnɛndon juillet kalo tile 27 ka taa bila karidon na août kalo tile 2, farafin kalo tile 6 ka taa bila karidon farafin kalo tile 12 la. Dolo jate la, samiya kalo filanan tile 7 dafala ka bɛn bi ma ani ka taa bila samiya kalo filanan tile 14 na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Iburahima ka wagati kɔnɔna na, n'o ye Lion mɔgɔw ka wagati ye. Dolo min bɛ ka mara kɛ nin wagati in na, ni arabuw ko a ma ko Shamsu, ni tubabuw ko a ma ko Soleil, ni anw yɛrɛ ko a ma ko tile, ale ka mara de bɛ yen nin wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko den min bangena ka bɛn nin wagati in ma, ko olu k'u dusu bɛna bonya dugumakolo kan, wa olu bi diɲɛ fan o fan, u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ ko aa, ko karisa ye yɛrɛyiranci ye, ko yɛrɛyira kow ka di karisa ye. Olu ye dakankow ye. Mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya o bɛ sɔrɔ i kelen de bɔgɔ la, o b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so ni so denw, bélier, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, a b'a yira k'a fɔ ko aw ni aw ka mɔgɔ dɔw kun famana wagati jan kɛ ɲɔgɔn kɔ, ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ni olu bɛna se ka ɲɔgɔn ye, k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya ani hakilisigi ni basigi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Donta o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ, bɔta o de fanga ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau, samiya funteni kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so to garisigɛso denw, taureau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko basigibaliyaw olu de bɛna kɛ sababu ye ka aw ka ko caman lasumaya, kamasɔrɔ aw sinsinnen don kabi kumanijan, aw kun hakili bɛ ko dɔw la ka kɛ. Ɔ, ko basigibaliya bɛna se ka kɛ sababu ye ani yɛrɛkɛliw. Yɛrɛkɛliw fanga ka bon aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tunu ma. Ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma. K'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ, aw bɛ se ka aw jigi da a dɔnbaga dɔw kan, ani dɔnbaga minnu fana kun famana, aw bɛ se ka jigi da olu dɔw yeli kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mɛ kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ wulikajɔ ani layidukan tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, k'olu caman tɛna se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ye wulikajɔ kɛ fɛn dɔw kama, aw ye laɲini kɛ fɛn dɔw kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'olu ɲɛ tɛna se ka sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ dibi b'aw ka sira kan, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye. Bɔta fanga de ka ca donta ka tɛmɛ donta kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so fasoso denw, kansɛri, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw kanunen don kosɛbɛ mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko kunnafoni sira jɛlen don, kamasɔrɔ yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko garisɛgɛ dɔw bɛ yen nɔ, aw bɛna a ɲini k'aw tɛgɛ da o kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ garisɛgɛ minnu ni aw ni mɔgɔw tun y'a kuma kɛ don tɛmɛnenw na, k'olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛda lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, fasoso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, samiya kalo filanan denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw kun ni dalen don fɛn dɔw kan, ko aw bɛ se ka u sigi sen kan, kamasɔrɔ sumaya bɛna se ka don o kow la. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, aw bɛ se ka aw jigi, aw hakili da o ko ninnu dilanniw kan, kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. O bɛna kɛ sababu ye, aw tun bɛ fɛ ka fɛn dɔw labɛn ka se ka minnu bɛ se ka wasa lase aw ma, i n'a fɔ siniɲɛsigi kow yɛrɛ. Ɔ, dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, k'aw bɛ se k'aw hakili da o ko ninnu kan, aw bɛ se k'o baaraw wulikajɔw daminɛ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 22 la ka na bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma ani wasaw, kamasɔrɔ aw kanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Mɔgɔ caman de bɛna ɲini ka wuli ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'u ka degunw fɔ aw ye, aw bɛ se ka jɔ u jigiya kɔrɔ cogoya minnu na. Min bɛna se ka kɛ aw ma tɔɔrɔ ye, aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ ni aw ye nin bɛɛ minɛ k'a fɔ k'aw bɛ nin bɛɛ mago dilan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ se ka kɛ dusukasi ye aw yɛrɛ ma. O b'a yira k'a fɔ ko aw yɛrɛ k'aw hakili to aw yɛrɛ la, o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ sɛptanburu kalo tile 23 ka n'a bila ɔkutɔburu kalo tile 22, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, furuso denw, balansiw, bon, nin wagati, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛ gɛlɛya kosɛbɛ, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw mago bɛ faamuya min na ani aw mago bɛ basigi min na aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kow de bɛ se ka gɛlɛya, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kun famana n'a ni olu bɛna ɲɔgɔn ye, aw bolo ko aw ka wasa ani nisɔndiya bɛ sɔrɔ olu la, ko aw ka se aw yɛrɛ la, n'o tɛ dusu bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ wuli aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Aw ka ko man di mɔgɔw ye, aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, garisɛgɛ fitinin dɔw bɛ yen nɔ, a bɛ se k'aw tigɛ da olu kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔkutɔburu kalo tile 23 la ka taa bila novanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawula kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, don kɛrɛnkɛrɛnnen don bas, dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma. Basigi o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hali ni garisɛgɛ ka suma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Wasa ni kunkɔrɔtaw ani yɔrɔjanfɛ kibaruw, olu ɲɛsinnen don aw ma, kibaruya dumanw, kibaruya nafamaw ani siniɲɛsigi kow nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ka a jija Ala deli fɛ. Aw ka Ala deli bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ, ani aw ka saraka bɔlenw bɛ se ka kɛ sababu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka aw bɔ. O de bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasa ani yɛlɛda lase aw ma, kamasɔrɔ donta o fanga o ka dɔgɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, kawula kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu taala ka so, siraso denw, sagittairew, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko lagosi o de bɛ aw ka sira kan. Aw mana ɲini k'a dilan cogo cogo, i bɛna ye mɔgɔ de bɛna sɔrɔ min bɛna fɔ ko aw ye min kɛ k'a si man ɲɛ, fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ lagosi bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, hali ni aw t'a kalama. Wa o jugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ fana, a b'a ɲini yɔrɔ jan, kamasɔrɔ a bɔ aw yɛrɛ kɛrɛfɛla la ka se ka aw tɔgɔla kuma dumanw fɔ aw yɛrɛ ɲɛna. Nka ni a y'a aw poro o kuma ninnu kan, a bɛ se ka aw don fili la. O b'a yira k'aw ka muɲu ani basigi de kɛ aw tagama bere ye nin dɔgɔkun, fo ka taa fɔ dɔgɔkun in banna. O de bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa bila garisɛgɛ kuma dɔw bɛ se ka fɔ aw ye, nka aw bɛ se ka aw jigi da olu garisɛgɛw sɔrɔli kan dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka n'a bila a laban na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ desanburu kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, masaso denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, hakilisigi o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ, kamasɔrɔ hakili tulo kuma dumanw ani yɛlɛdaw ani nisɔndiyakow, kuma minnu ani jigitigi kumaw, kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ka aw jigiw tugu ani ka se ka wasa lase aw ma aw ka kow la, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani yɛlɛda lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'aw ka aw hakili de sigi nin dɔgɔkun in kɔnɔ, o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, walima aw ni aw bɛ mɔgɔ minnu, aw ni mɔgɔ minnu bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ, o de bɛ kɛ sababu ye aw bɛ se ka bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ kunnafoni o sira o jɛlen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bolofɛn yɛrɛkɛw olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Kamasɔrɔ aw b'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan cogo cogo ko aw b'a hakili to aw yɛrɛ la, n'o tɛ bolofɛn yɛrɛkɛw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka basigibaliya don aw ka ko la. Garisɛgɛ sira o jɛlen don, kibaruya sira o jɛlen don, nka n'aw b'aw hakili to aw yɛrɛ la ko garisɛgɛ minnu na aw b'a sɔrɔ, aw b'a sɔrɔ cogoya min na, ko garisɛgɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tila ka bɔ aw bolo ten. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila marisi kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhun ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, Poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ni mɔgɔ minnu ni ko tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ bɛnkan walew, ni olu bɛ se ka sabati ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw bɛ se ka waleya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Cikan tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ, walima juruko tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ, ko n'aw ye wulikajɔ kɛ k'aw cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'olu juru k'olu bɛ se ka kɛ sarafɛn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wali kelen kuma dɔ ka se ka fɔ aw ye min bɛ se ka hakililasigi lase aw ma ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw fɛlen don kosɛbɛ. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye min lasela aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ, Professeur Ousmane Eric Diakité. Nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. An b'a fɔ la aw k'an bɛn. Ala ka Mali basigi.